Bon, an y'a ye nin wagati laban ninnu na kɔni CEDEAO kɔni AES cɛ ko kumaw cayalen don. Niger premier ministre ale ye laseli dɔw kɛ, laseli sen fɛ a y'a ɲini k'a fɔ ko ale fɛnɛ bɛ laɲini kɛ fɛn min ye CEDEAO maaw ye k'u kana don AES la. O kɔfɛ an ka ministre des affaires étrangères n'o fɛnɛ Abdoulaye Diop ye ale fɛnɛ tun bɛ ayiwa salon des médias kɛnɛ kan, ale fɛnɛ seginna kuma in kan. Au même moment CEDEAO maaw fɛnɛ bɛ ka wele bila an ma k'an fɛnɛ ka segin ka taa don CEDEAO la. Yala nin ko in a bɛ ɲini ka kɛ bras de fer ye, i bɛ mun fɔ nin ko la? Bon, mɔgɔ n'i kɛr'i yɛrɛ ye, Ala bɛ barika bɛ tiɲɛ de la quoi. Mɔgɔ b'a ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, o ye duwawu ye min yɛrɛ man ka fɔ parce que Ala bɛ tiɲɛ de dɛmɛ. Ala de ye masa ye min ka sanu. An fɔlɔ de kun waati min na CEDEAO b'an suspend. An fɔlɔ de ye boliboli kɛ CEDEAO nɔfɛ. Maa dɔ n'a hakili b'a la Abdoulaye Diop. U kun kelen bɛ k'ale de yamaruya ale de kun bɛ se ka taa. Mais il a cherché à joindre beaucoup de présidents des pays membres de la CEDEAO. Je pense qu'à part le Togo, le président Beyi Banga Abdoulaye Diop reçoit. An taara sommet yɛrɛ dɔ la, Abdoulaye Diop yɛrɛ taara la ka taa kuma ka degun minnu bɛ k'a fɔ k'a yira k'a fɔ k'u ka lajɛ tɔɔrɔ min bɛ maliyɛnw kan ani an bɛ transition minnu kɔnɔ transition ka laɲini ye mun ye tɔɔrɔ minnu bɛ yen an ka tɛgɛ terroristes fɛ u ka essayer u ka sabali. Abdoulaye Diop yɛrɛ ye kɔ dɔn ka taa o la o yɛrɛ sommet kɔfɛ u ye sanction wɛrɛ sigi a kan min ka jugu ni kɔrɔlen. C'est vrai mɔgɔw ka i hakili jigin histoire la dɔɔni. O k'i hakili jigin histoire la dɔɔni. N'i ye a kun bɛ CEDEAO dugu kɔnɔ ko bi t'a sɔrɔ AES bɛ yen a président dɔ binna parce que u ye fɛn bɛɛ bila en place. CEDEAO dugu président ka dɔgɔn k'a daminɛ Macky Sall la ka taa Alassane Dramane Ouattara la ka taa n da sera min ma n da ma se min ma min n'a impliqué len tɛ CEDEAO dugu ka déstabilisation AES dugu ka déstabilisation na a tɛ yen min ma tubabuw dɛmɛ ka anw déstabiliser min dɛsɛra min ma dɛsɛ bi de delili bɛ kɛ mais kunna kun dabɔra ko k'an détruire nin bɛɛ ka yira jamana minnu kelen bɛ ka jamana ko kɛ kulonkɛ ye ko barika bɛ jamana de la ni mɔgɔ dɛsɛr'i la a b'i deli donc a bɛ ka kuma min fɔ bi ko CEDEAO ni AES bɛ ka ɲɔgɔn deli ne yɛrɛ ɲɛ t'a yɔrɔ la ne ɲɛ tɛ delili yɔrɔ la diɲɛ nafa de ye quoi delili tɛ quoi olu ye kuma dɔw fɔ ko on est quand même des peuples frères. CEDEAO a déjà raté sa vocation. CEDEAO tɛ dɔwɛrɛ ye o c'est juste une intégration économique c'est un espace économique a dabɔra ka sɔrɔ o ji di mais CEDEAO se permet k'a ka dugudenw dɔ sanctionner ka sɔrɔ min t'a ka taxe yɛrɛ la pour faire plaisir à la France mais mɔgɔ jumɛn b'i yɛrɛ kalama k'i bɛ taa don CEDEAO la CEDEAO créera kun min kama jɔn b'i yɛrɛ kalama Union européenne créera ka européenw de la taa ɲɛ tɔn bɛɛ bɛ créer walasa ka tɔn de la taa ɲɛ mais dugu kelen min créera k'a ka dugu la segin kɔfɛ ka France la taa ɲɛ o ye CEDEAO dɔrɔn de diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a président kelen tɛ yen tu sais que Assimi ye kuma dɔ fɔ depuis ko in daminɛ depuis don na mɛ bɔ CEDEAO la mɔgɔw hakili ma ye mais a nana bi quoi Assimi ko n'i y'an dotɔ CEDEAO la fo ni Alassane bɔra la non ça fait Alassane ye min da Mali kan ça fait Alassane ye min kɛ Mali la mɔgɔ si tu yɛrɛ ma k'i n'u bɛ taa sigi tɔn kelen kɔnɔ ka b'aw ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ est ce que bi Assimi ni Alassane ou bien bi ko Ibrahim ni Alassane ka t'i ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la mɔgɔw yɛrɛ k'a imaginer ba ye wala n'a kɛra Burukinabew bɛ tigɛ Ibrahim na Maliyɛnw yɛrɛ b'a fɔ ko Assimi ye mɔgɔ wɛrɛ a y'a lajɛ dɔrɔn quoi mɔgɔ min ye ko sugu bɛɛ kɛ k'i ka jamana dasi ça fait quoi a tun bɛ se ka ko sugu bɛɛ kɛ ka nin jeune président minnu bɛ yen k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka jamanadenw ka souffrance ta k'a lajɛ an ka kɛ yɛrɛ sa coup d'état kɔnɔnen don o ye tiɲɛ de coup d'état man ɲi mais ni président fɛnɛ man ɲi don CEDEAO de bɔra yan k'a fɔ an ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kalafili min kɛra Mali la ko namara kɛra ne kumakan tɛ dɛ CEDEAO yɛrɛ de y'a fɔ tan ka tila k'a ɲini ko kalafili foyi kana kɛ Mali la k'a sɔrɔ ko Mali code électoral kana n'a ma réviser mais n'o CEDEAO kelen tila ka segin ka na tila ka na ko wɛrɛ kɛ tugun o jamana kelen ka bin CEDEAO sigilen ɲɛna Mali ka bin ka Mali bɔrɔtɔ terroristes k'u sigi Mali kun n'a kun bɛɛ kɛra CEDEAO ɲɛna mais o CEDEAO kelen ka tila ka na fɔ tugun k'a b'anw sanctionner a ma tubabuw sanctionner dɛ a ma MINUSMA sanctionner a ma France sanctionner a ma Barkhane sanctionner maintenant pour ne pas avoir rempli leur part du contrat kon aw nana de k'a bɛna Maliyɛnw former ka Maliyɛnw dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ dɔ de farala kan mais hali sini CEDEAO ma deli k'a fɔ ne ka jamana dɔ sɛgɛnna ni Mali tɔɔrɔla Burkina tɔɔrɔla Côte d'Ivoire tɔɔrɔla Guinée tɔɔrɔla ni Mali tɔɔrɔla Niger tɔɔrɔla donc ni Mali ko degun b'a da la a y'a bɔ degun kɔnɔ fana a ka sɔrɔ ka président sanctionner mais o kun bɛ se ka kɛ o
Mali kun bɛ se ka bɔ Burkina ni Mali kun bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ fɔlɔ ka tila ka président ninnu sanctionner. Mais n'a fɔra on est envoyé par les terroristes, la France est là, bɛɛ b'a kalama, France bɛ ko kɔfɛ, France yɛrɛ bɛ a ka base minnu bɛ yen nin dugu kofɔlen na, a ka base militaire minnu bɛ yen, a b'olu saisi ka na ka tiɲɛni kɛ, terroristes bɛ don, u bɛ terroristes ravitailler, yugu barigon baraba in, u bɛ terroristes ravitailler o la. U bɛ arme ko kɔnɔ ka bariko in bila ka jigin barikon bleu in u b'o bila ka jigin k'a di sema mɔgɔw ma k'a di terroristes ma k'a di mouvement armé ma France yɛrɛ bɛ avion ta ka yala ministre bɛ avion ta k'a survoler CEDEAO yɛrɛ élément dɔw b'a kalama Tchad contingent min tun bɛ yen Tchad commandant tun bɛ yen mais n ka kalan kɛ Russie la a ye moment donné mankan bannen kɔfɛ a ko k'ale bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Mali hinɛ b'ale la tellement que u ye janfa siri Mali kama. U bɛna ni carburant ka di terroristes ma u bɛna ni moyen ka di terroristes ma marifa bali de kun ka gɛlɛn terroristes bolo kuma dɔw la u bɛ se ka pick-up ɲɛ fila fa garnison na ka taa di terroristes ma kungo kɔnɔ u bɛ taa ji d'u ma u bɛ taa fɛn bɛɛ d'u ma ni mission onusienne nin bɛɛ kɛra Mali ni Burkina ni Niger la nin bɛɛ kɛra CEDEAO sigilen ɲɛna donc nin bɛɛ kɛra CEDEAO sigilen ɲɛna CEDEAO ma deli k'a lajɛ même lever les doigts une seule fois tiɲɛ don coup d'état man ɲi mais a y'a lajɛ a ka nin dugu ninnu accompagner k'o assister ni mɔgɔ min dalen don i yɛrɛ la kana fɔ ko kan cɛkɔrɔba tɛ sɔn ka kan ka don CEDEAO la walahi ni cɛkɔrɔba damadɔ bɛ yen u tɛ k'u ɲɛ u ka Assimi ninnu ɲɛ la vu que kuma minnu bɛ Mali ka plainte kɔnɔ ka taa ONU na u bɛɛ tɔgɔ b'a la u citelen don u ka dugu citelen don walahi u tɛ cɛkɔrɔba ninnu bɛɛ citelen don plainte kɔnɔ u bɛɛ citelen don plainte kɔnɔ mais ni CEDEAO mais voilà CEDEAO bɛ jɔ kan ka don a ne ko CEDEAO ye mun de kɛ walasa k'an ka intérêt dɔ défend ou bien k'a ka dugu dɔ défend depuis CEDEAO sigi ni san cɛ n'a ye don kelen fɔ ko dugu dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ ko CEDEAO nana au secours dugu dɔ k'a fɔ k'a bɛ ka souveraineté ɲini ou bien k'a ka fɛn ɲini mankan bɛ Togo ni Benin ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a ju bɔra jɔn ko jan ko CEDEAO ko de don n t'o tɛ se ɲɔgɔn ma u ka intérêt économique b'u ɲɔgɔn cɛ fɛn caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc CEDEAO mun bɛ baara kɛ France CEDEAO yɛrɛ bɛ maloya ka fɔ an ka don a la parce que a b'a fɔ ko u kan ka don CEDEAO la officiellement ne ɲɛ t'a la quoi u ye Union africaine de chargé k'a ka fɔ Union africaine mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se k'i ɲɛ jɔ anw ɲɛ la k'an ka don CEDEAO la a tɛ yen a tɛ yen parce que a bɛ ka fɛn fɛn fɔ c'est de façon officieuse officiellement mɔgɔ tɛ se k'i ɲɛ jɔ anw ɲɛ la k'an ka don CEDEAO la a tɛ se ka fɔ o aw de bɛ k'a fɔ parce que k'a y'a mɛn rumeur la mais CEDEAO yɛrɛ tɛ se k'a fɔ k'a ye mɔgɔ minnu ci u k'u ɲɛ jɔ an na k'a fɔ a ye u tɛ se u tɛ se CEDEAO ye min dan quoi diɲɛlatigɛ la mɔgɔ t'a da mɔgɔ kan mais bon mɔgɔ caman fana b'o kɛ est-ce que k'an tɛ se ka CEDEAO in yɛlɛma an bɛ se k'an to a kɔnɔ ka se ka u ka hakilina miirina ninnu yɛlɛma mais i bɛ nin an nana cogo min na a yira k'a fɔ ko majɛ caman de tun bɛ yen nɔ président sigilen ninnu u ka tagabolo tun ma jamanadenw ja maintenant est-ce que ni AES jamana ɲɛmɔgɔ donna a kɔnɔna na u tɛ se k'u yɛlɛma a tɛ se ka yɛlɛma o a tɛ se ka yɛlɛma i b'a dɔn CEDEAO créé en 1975 ne ma fili a créélen kɔfɛ tubabuw de nana don a la k'u ka hakilina don a la peut-être mɔgɔ an tun y'a dabɔ an ka échange commerciaux ka dugu ɲɔgɔn na mais bi CEDEAO ka fɛn bɛɛ France di ça veut dire CEDEAO bɛ to yen de a b'a to yen de a bɛ to yen de a bɛ sa a yɛrɛ ma mɔgɔw bɛ bɔ a la dɔɔni dɔɔni mɔgɔw bɛ mais CEDEAO tun ye dugu joli dugu 16 tun tɛ Mauritanie ma bɔ a la o kɔfɛ an ma bɔ a la Niger ma bɔ a la Burkina ma bɔ a la a y'o sigi k'a lajɛ a bɛɛ bɛ bin dɔɔni dɔɔni parce que c'est fini quoi i b'a dɔn peuple hali n'a ka di président ye peuple tɛna sɔn tous les instruments qui servent que les impérialistes là a bu kunna fo ka diɲɛ wuli u ka peuple on a des peuples souverains même si le pays n'est pas souverain le peuple est désormais souverain c'est jamanadenw tɛna sɔn jɔnya façon dɔ ma tugun quoi o de banna a bɛ ka président ninnu lajɛ quoi walahi u t'u yɛrɛ bolo nin président saba in bɛ peuple de bolo peuple ye tasira min ta n'i m'a kɛ bila i bɛ bɔ yen hali an tɛ mɔgɔ mun salahaw la AES peuple ye tɔɔrɔ min y'u ɲɛ la ka ɲani min y'u ɲɛ la ils vont jamais se laisser k'a fɔ k'u bɛ manipuler jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ o banna quoi parce que ni président saba bɛɛ ka légitimité bɛ tali kɛ jamanadenw de la ni jamanadenw tɛ sɔsɔ tubabuw y'u bɔ yen donc i b'a ta jamanadenw ka damada de ma mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ quoi élection mana nin ye o jamanadenw ka projet de nana nin i bɛ ka min kɛ a bɛ ka bɛn an ma de donc bi k'a f'i ɲɛna c'est le peuple qui est souverain désormais ni CEDEAO tun y'a ka dugudenw na mais CEDEAO bɛ ka min kɛ bi a t'a kɛ CEDEAO furadama t'a ka dugudenw ka jani na
Ok, vous, n'y a pas de gens qui Diomaye Faye ka tourné à Bané, Afrique de l'Ouest, Sénégal, société civile, on dirait à quand nous tout faire, au Coco, ou bien l'aïe, nous fait, ou quand doit y être là, quand nous avons ben monoko, à quoi d'abla, quand il clique à doit y être là. Il y a Diomaye Faye qui a visité, il y a Diomaye Faye qui a essayé de vous blagner. A kuna ke problème badi. Wakati mina Niger bala ka fo ko mo mi marfa tale kama kale te sigo ale no te sigi Niger continue kate sigi tona to mi marfa ta kale sigere Ibrahim ya fo ka fo ko no ko ni page tourner la ka Diomaye Faye bora mallan ka fo ko we ko ale ni asinga wigulu ko fe ko la position du Mali n'est pas flexible ka fo ko ka dialogue pour ça ko sigi c'est là donc akumna Mali ke janfa ci dugu. Il a fallu que Assimi ka ministre des Affaires étrangères là Abdoulaye Diop la ka segin kuma kan ka fay Abdoulaye Diop ko aro la kuma ka ta ro ka be kuma metugo jume Abdoulaye Diop ko ka ta ro Diomaye Faye be kuma metugo jume be na so kuma ka gele be ni kalani ka gela kama déclaration kalani wa déclaration ko fa ira ka fo ko notre retour c'est irréversible ka te se ka ke ça veut quoi Dieu ne ente mo la ibina nu garaba den bolen jana ma ko ka sengadu ni to se ke to donc Diomaye Faye ka visiter rek na ASC mako ko do ñogoma parce que kuma min fo matima na siminche to ko shila o matima na siminche donc à fina Sénégal population Sénégal peuple mais Diomaye Faye allez nous songo ou discours tellement fort qui est contraire à ce qui ou kuma min fo lors de la campagne wallahi ala ça fait que campagne que vous avez nous beaucoup communiquer bien nous quoi campagne qu'on a là ou qu'on gusi ou peuple africain on a dit ben ou demain parce que le il a fait le flot de CEDEAO dénigré CEDEAO dominant Diomaye Faye be kasola quand il a saisi le tribunal de la CEDEAO boraka jodi Macky Sall maka jodi ko Diomaye Faye datu kaka parti dissous aya ninga aya tata élément bi Diomaye Faye a discours fin il a apprécié l'idée de l'AES. Et il a fait apprécier, il a apprécié sincèrement. Il a fait sur le gang. C'est pas parce qu'il y a un arrangé. Non. Parce que c'est juste une nouvelle génération. Vous savez, nous avons femme Kochamana, à quoi nous devons dire. Il peut avoir des relations bilatérales. Individuellement. De façon bilatérale, am se ka relation kan ñongo ci amé fonko bi sa kew c'est do dugu to fe ba to adugu to tan flabé donc kafi et Sénégal peuple ka opinion n'était pencho parce que mo ka akina mbunya mais ne ba don nous mo ka discours mun tenu bi nous ko ni tenu kunu ou flaka bunya ni fem soro bien que vraiment il tenterait maintenant de trahir le discours Moko yo mumiri kun anu ka minge bi kilente mais peu importe le temps va tout juger. Aywa Musa ni question rabi bolo non il ngala rek mbolo kan ambeta risila aya ka foni wakati la risu ka wuli ka job bu yane do Afrique jamano kon nana ko ka affaire étrangère be Guinée après anya ka fo ko ka délégation ba do fene ko Niger fene ko ni fo ka ta se ko Tchad fene bala ka wele bla uma yalama ne am se ka fo ko ni France ta botola frapena kon nana France ta bana jien de kono jien kono wallahi ala mo bi yere kalama iba ka fo dungu dala be France to halaki ta fe mamor na akile bala depuis France Charlie Hebdo kera domina dum ala e France boaka je fait kono ala re de bana France la dungu do France be halaki so Charlie Hebdo akili wala fuye ala kra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yo dese na ko kra fo bi France ma here anyel mo ka histoire la jabay mo ta ala ka kele ko ala re ba re ka kele France ta bana fena ça veut dire que France yo ko di sans fait wallahi abe France shoot mo o be na l'Afrique amanja yo to wote malo avec la France au chou ne bi ni fok ma ba dan la re ka ba re wallahi to bu na sara fe parce que to be fembe kun fo kele ya Europe dugu be développer na ka akilina fo France développer galoneka France c'est vrai que la France n'a jamais été une puissance
t'es pas là qu'à France. Mais France droit de veto sur le cateau boulé là quand le président était en exil. Dégoûté de Angleterre de droit de veto sur. C'est l'un des pays européens qui a été annexé pendant des mois et des mois. Qu'a annexé qu'a miné, wallahi. Ni ala ne an côté, on des Français libérés dianatique là. Farafin de France libéré. Faut que quelqu'un cadeau français assemblée qu'on a. Attention ta galère, filez-moi si vous ni fait nous. Nous beaucoup français parlement. Français ou boula ka français to en film ndama boula. Deuxième guerre mondiale là. La participation africaine a bien kalangalaje. C'est pour cela français froidement be anga école financière ka woro pour que anga na vrai histoire c'est. Nanya c'est même ro jabe jo français. La France n'a jamais été une puissance. Français froidement ke baraka doué. Allez ça va jouer aka colonie kan français dugu mun coloniser wala ko se baraka gela dugu jeune ma ita soro non il ita soro dugu lo baraka gelo mo ita soro be service ni commerce di be tellement que tobu te de be faradela dugu be balo industrie ni feuna France don de be balo nanfiya ni yala ni e mo kumbla nyogona ni ko ta kele ga arme do ma ka doga fenta a frodama ko France de barara de nyedo donc avec un mieux fort qu'il subit quand la France a influence réduit en Afrique, en irrégularité. Dans 5 ans, l'AES va faire face à la France, va face à l'armée française. Dans 5 ans, il va intervenir AES armée française. Non, il n'y a pas de guerre directe. Non. Dans 5 ans, on est français annexé. Pourquoi général N'était pas dans fine yo j'ai 10 ans. 10 ans à Djane. Mais 2027, n'allait moi monsieur Joka connaît c'est va calama il y aura une vraie guerre entre l'armée française et l'armée AES. Ibi sigi abalage. Abuna mero la ko c'est pas ko dit jamais vu ko français ko ni mo français du golo annexe. Ali wakati jante. C'est galon, il va ni il mène galon quand mettre non liga. Il savait quoi Francis sigira galon neka. Wa kara puissance galon ka. France ka droit de veto mba bulu adira ma Afrique de kama. Italie ni Allemagne mga mfo. Ko ka droit de voter ke mu ko ka ke tourner. Na dugu do asoro Europe dugu do kuma ta na dononia. France droit de veto soro mu kama Afrique in taille na colonie nga chantentre boaka. Ni fait min be matière première la meja ma be ganyo fait. La centrale nucléaire française, l'Union européenne, c'est balo. Aéronome de Bomia, au Niger. Pendant 40 ans, avant que nous voulons Français, 15 ans de quai, où va la Iranum Bomali Nord là, France ni Kadhafi. À là-bas, Sarkozy ni Kadhafi n'est pas bon. Où va Iranum Bomali Nord là. On y arrive à t'attaquer. Ni Sarkozy ni Kadhafi ka business sur le territoire malien. Non, prévu bien. Aïtaladje. Dougou doit faire sur la bêche. Français fait sur pendant les 70 ans à bêche. Français a balo CFA mina. Aïtaladje CFA a duré de vie 75 ans. CFA créé en 1945. On a tourné mana. Ni mana anga président manga me kubo kuma CFA kola CFA est quoi ibala itala CFA est durée de vie aux yeux même de la Banque mondiale CFA est cap durée de vie 45 ans et c'est 75 ans de fora 75 ans dans oui de 1945 depuis mort 2000 combien CFA ko est ban abana CFA est connecté bien parce que mi est fora ko ka glanga be mo ko 75 ans de CFA qui est 45 de. Donc, il y a France mire fort. Il y a sonné nema. Il y a ou bana fin flade de jour. La politique extérieure russe ou de femme parce que politique il y a doctrine là chaque fois parce que c'est le plus grand c'est le pays le plus grand du monde. Akabuni un pays. La Russie seule, la Fédération russe, il va elle dispose 11 vaisseaux horaires. Vaisseau horaire, c'est le chou qu'on a du jara tan kele ne ba kono. Il est clé. Il timide bien fait un souci ma minta bolo. Il est be bolo are la ka bo amote ka bo. Il est kuntoro de la. O ya soro européen me ka dien ya la ka dien, o be fe ka dien fon fon nyama tika irishika. Parce que bi, irishi libra une européenne balo gazi ni matière fin chamana. Mais une européenne mana se ka Afrique soro. O be irishi kele. Nam ibe ekran
ni même une fina ni azawar ko kunyana bora wallahi autant qu'on mérite attaquer n'a qu'on a soro ko politicien be fanga la ko Mali Nord la ko est-ce que ba karama terusu ga fédération duruma wa autonomie duruma plutôt ku ga fédération autonomie duruma ku se ko gouverneur si ko fenchman sigi bi u ku ya la ni nga to na selon l'accord d'Alger ça va soro autant il la attaquer parce que mo ko fin be richi bulu am bébé Mali Nord la c'est pour cela il richi be kana ndeme mo bulu ko richi be kana ndeme richi be ga arrêter de deme je kana ndeme parce que il richi ba don fin mi ba on bulu ni to bu yo soro to ba la attaquer parce que ni al to bu tra il richi attaquer fɛn min bɛ u jɛ o de bɛ riche bolo gazi b'u bolo i b'a ye k'a fɔ fɛn min pétrole b'u bolo wa o bɛɛ de bɛ Mali Nord la wa n'u ye Sahara sɔrɔ ko Union européenne sera ka Sahara tɔrɔ avec la complicité de l'Algérie et la Mauritanie u ka dugu fɔlɔ min bɛ u b'a attaquer walasa k'u sago kɛ diɲɛ na o ye riche la ye mais n'i y'a ye bi riche bɛ ka bɔ ka n'u kunbɛn ambassade la u bɛ fɛ k'a lajɛ n'u ye balo wɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn u yɛrɛ la u mɔgɔ tɛ ninnu na mun y'a kɛ bi Américain bɛ ka Union européenne piéger dans les Sahara. Opération Balkany et Eurel fait que France, Amérique de renseignement d'âme. Amérique froid d'âme de Bega Benlad, comment il s'appelle là, Yad Agalini fait nous fait bien renseignement mais Amérique de l'Amérique n'a jamais donné une information fiable à l'armée française. Balkany a échec Djoubora et Amérique de là. Parce que Balkany a renseignement comme Amérique de donc Balkany froid, Amérique froid d'âme be Toulouse la déplacer, là où la déplacer avec son information de Balkany. La France n'a jamais été une puissance. Ni de bra nya foyi France froidement te puissance Balkany nga échec aya foku wa expert militaire ko bona rapport ali sinu ya rapport ndo ou temo ko kelen rodo Zule famille salim fleni American no kuma da be rom American kuma rom na lu mulo ga warda o ye galondi American yo gawe galondi problème 400 millions American yo galondi 2014 2015 et Fémier El Sharawi français ou El Sharawi miné kakla ka blakata kakla ka war foto ko ni mo comme ça ka so ko ben waraka duma wasu yala blakata El Sharawi a libéré 3 otages français c'est que mon nous ti halalai il vit du faux fin nord là dans le Sahara nous ba bedon we fin faux Zulefa kola ni wari mbaka ni mbaka abeku yenkaloyi abeku yenkaloyi. En criminologie, on va voir la théorie du complot. C'est quoi? Il y a alibi de l'Uni qui a un jamana, qui a un sou, qui a un criminel bodeke, qui a un bingal qui a nioko akata ko no kabra feno kon. Ça se fout ici. Donc, il y a fin fort. Il y a fin fort. Richi kum banandema. Wani richi mana kana européen dari metien Sahara konala. Ni européen sera Sahara soro avec l'appui de la Mauritanie et l'Algérie. Européen autant tôt ou tard autant mais richi attaqué. Wana il attaqué ou ya sera Mali Nord là gaz ou babou pétrole babou parce que le Mali dispose le plus grand réservoir de pétrole. Le Mali a à peu près combien? À 400 000 mètres cubes de barils de trucs là de pétrole. 155 millions de mètres cubes de réserves gazito là et hydrogène tout là. Ça veut dire que c'est un peu de ça dans les timidés bien fin sous chima kabe bien bobolo là na te Mali kono. Itimiri bien fin fouille. Quand ni ne kan ko bien kan laban dema akra hydrogène ou akra gaz ou akra pétrole ou akra sanu akra bien fin sous les 11 métaux rares du monde entier. Les 17 métaux rares, tu m'excuses, du monde entier. Les 17 métaux rares avaient Mali là. Avaient Mali là. Le centre de la gravité avait mis. Aïe, le centre de la gravité avait mis. Voilà. T'as dit que ça fait qu'à ni ka non mais ka kuma de ɲɛfina dugu ye barika dugu de dɔrɔn ala ma an bɛn ni mɔgɔ kalama de dɔrɔn président kalama de tubabu b'a dɔn min bɛ fɛn dɔn irisiw b'a dɔn irisiw bɛ kana u yɛrɛ ka avantage de u ka vie u b'a dɔn anw dɛmɛni tɛ dɛ an bɛɛ bɛ ka jɛ ka an yɛrɛ de défend mais ni mɔgɔ min t'a dɔn fana ko pétrole ni an ka fɛn ninnu k'olu tɛ an yɛrɛ taw ye parce que k'a bɛ mɔgɔ dɔw de tɔgɔ la ou bien mɔgɔ n'an ta tɛ ni mɔgɔ min t'a dɔn o kana fɔ ko Rosatom filɛ nin bibi in na réseau ka société Rosatom min Novavi min bɛ ka panneau sigi Novavi bɛ ka panneau sigi mun na
Muna nouvelle bing kana panneau sigi en fait muna irisu be kanale kana étude kura kana nouvelle carte minière kan en fait muna irisu be expertise kura ke muna irisu be titre ke Mali ressources bella pourquoi irisu be titre ke Mali ils sont en train maintenant de faire une nouvelle carte minière du Mali o barabe sena flem nord la ne on bora ke de la so be bar la kata pourquoi ba ke kan Mali fait be dado to bu ku mi fo nya galondo toi beaucoup et Dieu fait même comme Kalondo toi beaucoup quand on va sanuer 800 tonnes et fait et ouais 800 tonnes de réserve n'est pas fili toi beaucoup et mille fois à Bergalo mais à Bergalo ou Bergalo tu vois et tu fais même quand dans moi à Bergalo tu as bella quand dans kabri et c'est sur sans là katable faux kai à Be Iranom Abel lithium, tu m'excuses. Abel lithium. Pour les batteries. Quand Adam est là, quand tu as fou dire Abel cobalt. C'est qui Mali qui est Mali oulidi. Tu es Mali c'est une ressource de cas. D'où mindo ala magari. Et puis Mali avantage est Mali magari sur le bol. Donc il joue bas donc avantage est Mali kola. Ni Mali gère et que puissance ala de ala tiki. Côté quoi ala nga pétrole dinga do beno ko faire l'Algérie ma. Non. Alo pe annulé de open. Abel galoy. Ma frère Algérie, c'est le pétrole, c'est le TA8, le TA4 et le TA7. Le Mali dispose de 29 forages, 5 grands bassins. Le premier bassin commence à Nara. Le deuxième bassin se trouve maintenant à Taoudeni. Le Mali a 5 grands bassins. Le Mali a 29 forages. Au début, Mali boulot. Nous devons avoir plus pétrolier. On est bien Mali boulot. Au 29 là, ici Mali m'a à 29 quoi. Mali a 29e au kumbe France en société de boulot. Ani sema mega bo. Ni kosa na terre qui dans les minéraux entra oui kosa. Et ça trouvait que Francie et Mauritanie avaient une sema des contrats que 551 000 mètres cubes de bassin où est le contrat pour nous. A Beborone Atari, ou a Beborone Atari a donné Espagne. Mais comme nous finissons à la Diane, on est traîné d'accord. Et politiciens voulaient Canada. 551 000 mètres cubes de pétrole. C'est magnifique. En contrebas de bas armes de ces mamans. Mauritanie sera en sous là. Mauritanie sera en sous là. Donc TA4, TA7 et TA8. On a combien son attaque boulot. Ça c'est la société nationale sur la des trucs de pétrole là, de l'Algérie. Oui, l'Algérie a souhaité dire, mais pétrole boulot de son attaque. Au son attaque mimbe en 2009, son attaque est dans un contrat au Canada en Makale tseka bo. Contrat de la 2004 par Amadou Toumani Touré. En an dans 2009 carré tseka bo ko muna ko parce que insécurité bi. On télé, son attaque est dans un bo. Au sans qu'on a tout, fait mieux arriver France ko souhaité Niger de 45 milliards de francs CFA à haut de Yad Agalima. Par l'appui de l'Algérie. 2010, on a attaqué Follow Damné. 2011, on a fait un sort. Algérie n'a pas belé ça, on a attaqué au sud. On est Algérie. Ça fait quoi? Le bassin de Nara a contrat de Djomboula, les politiciens voulaient qu'on ait Algérie de boulot. C'est trop profond quoi. C'est trop secret de Koumachama quoi. Mais quel est Koumacha? Algérie tu sais qui y joue en Algérie n'a pas pétrole là c'est fait un contrat là c'est en makata war de terrorisme parce que Algérie qu'on a Mali te wuli tout ni barka be jamana ina de barka billa ni te baro ka fait dombe ne be baro wakati masse quoi parce que amado phase politique on ne Mali politiciens soroya ndungo du ou quoi pétrole contrat ou quoi contrat min kumbu bulu ou contrat claro saba Mali politicien ayi wuli kana nuit maro semaine peut-être calore natala le gouvernement de la transition va annuler beaucoup de contrats miniers ah ouais on va non mais on va se kala kali mon contrat do be terrorisme to là Mali kono c'est dans la zone de Kay et ça nous tourne Kay mine armes sans des terroristes do maro do là il faut qu'on y mit donc, l'Algérie a trahi le Mali. Mali est permis de dire Algérie.
Au don, il y a des sociétés italiennes, on les fait la CIPEC ani ENI. On dit nana faraka ali ni Qatar Petroleum. C'est pour ce Qatar donna Qatar sous financier ni là. Français ou bella siga fouille comme maliko bana. Warum bu bulu ko kana ne otara do marfa la de terrorisme. Oui marfa sa société turque me fait mba bedon. Odo arme sarani franciga boni commandi. Aïta la jaba faut faire OCS moro office de lutte contre des petits calibres, des armes de petits calibres ou quoi là. Il y a eu plus de 9500 mitrailleuses. 1000 sanani français il mettra sur les bagages na betu rusubu. Mali est arme munumne. Mali be bali mu utiliser mbo to do la. Mais bali mi mega ti. Anga jamana ko na ta bali numéro ta kala ay etu ta kala je. Anga Mali keleb da to na mais fa be mo la. Au don Algérie boraka à peu près combien plus de 100 blindés à militaire Roussouma. Les Français ont 300 marques véhicules marques Kia. Armée Mali a mobile n'yona ka sangalité Roussouma. Français 300 véhicules marques Kia ka sangadouma. Armée Mali a mobile n'yona Texas. N'a de pas Mali armée bekana. Oui Mali quand attaqué ti. Quand Mali très flash riga dako. Notre l'on commencé à dire pétrole bo bonyala. Ou va amba bo bonyala. Donc on en a la pipeline mugabo noy pétrole bochum mugabo Niger kateme Mali nord fait kateme ni Mauritanie kateme ni Israël kayele ni Algérie o ya soro ou na katra ou peut faire azawar tio do là. Donc Bazoum était d'accord avec le contrat. Morani ha famia il n'y a pas un contrat de nous c'est signé entre le Niger et l'Union européenne. Donc azawar kumna do là o ma contrat que ta malin de o yo contrat que seulement de to là. Non, c'est vrai. Anga baro tout temps. Voilà, mina do ndam na document do la kele to ba de be kofe. Ato be kofe. Kele me kofa ka boni fembe. Kele foi ma gefono wallahi ala. France be boudou ya. Hein? France be pourquoi France m'a participé que la libération Mouna France m'a Mali armée bombardée. Mouna m'a Mali armée bombardée. Pourquoi France n'a pas armée qui joue et Algérie moi son Mali armée tiré alors que Mali armée dont toi qui dalle mon m'a tiré parce que l'armée était prête à faire pipeline mumbi fait miuka et dengan pétrole bo chomi me kata na ko Mali ko no cho de bon kachi chomi me bon Niger kateme kata mais vous amen tant que n'a pas ame boss ala godi otigu nyinga kame boss fala togodi ni ay négociation ni femme ka c'est pour que nambora cédao la ya fala moko be ganyi nyoro de ko ni ay mais c'est vrai mais ni papier la do ki bora ngo sangale ni bibulu o de cédao ka charia sangale ni bi sangale ni ko no cédao ga mana négociation ke kana arrêter ni mana ko yi oni sangale da fara banga notification da ama anga wor dun dam la moko ba nga ko wor ko beto mais ba aya fouina parce que c'est là a fait wallahi c'est là dialogue engagé c'est pas pour nous faire revenir c'est pour nous retarder nga wor créer c'est là moko fou tanga boli la c'est là on a retardé di anga na se nga wor créer c'est là ko dialogue ko sono c'est là ko dialogue c'est pas sincère c'est d'autres négociations na magere c'est là ko fen kunye muyo dono kana maintenant ka fo non kama bo fo non négociation be sena donc on a récipicé dans Amadou, on a notification d'Amadou, on a notification d'Amadou, des retraites d'Amadou, pour tirer la cambora. Ou bas d'Amadou, domine, si on a essayé de warbo. Ou quand d'Amadou lundi, jeudi, va sur un warbo. Ne m'a fini ma warbo, on m'a fait. On a fait même il faut se le ressentir en délit. Parce que mais ici, kuna, c'est là où il minka on a, c'est là où il n'a son en délit. C'est pour cela que je warbo une précipité la cafo. Mais quand on a vu que Jasseda ou Beni Bella Dabaya Bella Jama Jena Amboli. On allait quand même être amadoué comme ça. Donc, on m'a mis parce que moi, je suis suspect, il y a délit. Atigima son, car il a main. Il bolé, ne bolé te fouille, tu m'as dit, mais en bolé, on m'a donc, on s'est là où son cas. Comité de négociation de Black, on est bien en main. Maintenant, on a une négociation de la Mali Sini. Il va y avoir un minga ici. Allez bien, ma frère. Parce qu'il y a un dossier qui bloqué, on n'est pas sorti définitivement de la CEDEAO. Mais Inch'Allah, ko be bansi ni négociation bien manakane na jaga fenga ame sangelin ndafara kalunan bo makalunan mabaka kaba atoman chao kalunan bola la kaba
donc nin ko bɛ ban san ɲinɛn san kɔnɔ pewu. Aya bubu an bɛ jɛmukan kun cɛ ni min ye o ye Liptako gouvernement kɔnɔna ye yalama an ka AES sɔrɔsiw u ka ko a bɛ cogo di yen nɔ. A bɔlen to kalama dɛ i b'a question fɔ c'est trop vague quoi wa ko bɛ cogo di n tɛ fɛn ɲɛ dɔn o la i bɛ préciser armée ka domaine ka ca o i bɛ min dɔn i b'o de fɔ. Kɛlɛ bɛ cogo di. Kɛlɛ bɛ cogo di kɛlɛ contrôle b'an bolo il y a déjà. Parce que an bɛ ka mɛn ko vague fɔlɔ min tun bɛ yen nɔ minnu bɛ ka combat mener k'olu kan ka remplacer ni mɔgɔ wɛrɛw ye tuguni. Non, olu ye armée ka kɔnɔna ko olu ye relève de ça et puis ça tɛ Liptako gouvernement yɛrɛ o ye nkalon ye. Liptako gouvernement kɔnɔna la il y a une force conjointe min bilala en place qui est composée de 30 000 éléments. Après Rechu bɔra ka 200 véhicules blindés dans an ma ko 200 bɛ kɔfɛ ka na tugun. Je pense que le vice-ministre de la défense russe ale bɔra yan. Maintenant plan de guerre wɔɔrɔ bɛ ka ne m'a fɔ ko kɛlɛ bɛna phase wɛrɛ ta tugun. Rechu ka vice-ministre bi yan déjà. On est en train de travailler. An bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Est-ce que ale tun tɛ Niger? A bɛ yan déjà o. A bɛɛ ye kelen quoi. O de bɛna ale ka na voilà o de bɛna ale ka na troupe in kan ka troupe in kan ka baara minnu kɛ o baaraw de kan ka latigɛ. Parce que an y'a fɔ a ye cogo min na il faut que bi bi in na n'an bɛ an ka kɔgɔji minɛ Moritani na don cogo de b'an na. Bon Mali n t'a dɔn n t'a kalama. O t'a bolo cogo di. Non, débat non, ça c'est un thème en peur. Non. Il y a plein de voix ni koko kɔgɔji parce que aw bɔra un chien joli an bɛ kɔgɔji o kuma kɛ. Aw bɔra un chien joli an bɛ kɔgɔji o débat kɛ. Donc aw yɛrɛ sigalen don an ka kɔgɔji ko la. N'aw sigalen t'a la aw bɔra un chien joli an bɛ kɔgɔji o débat kɛ. An ye yɔrɔ bɛɛ minɛ tɔ kɔgɔji sira de sisan. Les 26 villages an y'a bɛɛ récupérer Moritani na. Sahel kɔnɔna la k'a daminɛ kabiri est-ce que b'a kalama Gogi k'a yɛlɛn ka taa jusqu'au dernier village du Sahel. N ko Sahel dɛ n bɛ segin kuma kan Sahel. An y'a bɛɛ récupérer a tɔ dɔrɔn min ye sisan Sahara. Moritani kan k'an jɔ yen de an bɛɛ jɔlen bɛ yen. U kan k'an jɔ yen de kuma bɛ sen na yen de. Donc vice-ministre nana on est en train maintenant d'élaborer des nouvelles stratégies. Parce que l'AES ko ale kelen tɛ anw to yen parce que c'est entre État et État. Maintenant, en tant que l'État malien va engager des combats, c'est l'AES maintenant. Donc, au contour de faire mon pays, on fait une nouvelle donne parce qu'il faut quand même un état-major conjoint. Au début, c'est où? Avec guerre qui est drôle, non, guerre est préparée, il va tirer à Koubangabo. Non, guerre, c'est pas l'opération qui compte en matière de guerre, c'est la stratégie d'abord. Il y a 2500 km entre le Mali et la Mauritanie. K'a daminɛ kabiri Kayi fo Tawudeni a bɛɛ frontière anw ni Mauritanie ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Kayi ka taa fo Mauritanie. Donc il faut que n'i bɛ combat engagé armes min bɛ bɛn Sahel ma Sahara ma i b'o dɔn armes min bɛ bɛn Sahel ma i b'o dɔn armes min bɛ avion kan ka taa yɔrɔ min na i b'o dɔn blindé i kan k'a tigi kurun k'a ka ko ban hadamadenya la cogo min na i b'o ɲini k'o dɔn. Nous bɛɛ manamana ko de ni kɔgɔji an b'an kun na sɛ an t'an da don la n'o tɛ Sénégal président taara vous voir u ye min fɔ ɲɔgɔn ye mais moi je sais Diomaye Faye taara a bɛ min fɔ mais si wɛrɛ débat y'o ye quoi. Bon an y'a ye k'a fɔ ko Mouroudia attaqué kɔfɛ secrétaire major de délégation dɔ wuli ka taa ko sɔrɔsiw ye combat kɛ soldat ko ka u bɛɛ kɛ premier classe ye yala i bɛ dɔ kalama o ye kuma bɛɛ ye o o tɛ opération Nangui ya opération Nangui bɛ kɛra même à Kidal tous des éléments qui ont participé à la libération de Kidal ils ont été tous promis première classe. Au cas où Kidal est où bien promis quand on double là par le chef d'état-major adjoint général Keba Sangare a bé Jalabeta chané bataille kaza Jalate Mali Jalate kulanga tugu ni billahi ni Jalay mo comme ngona sa malla politique Jalate tugu ne ayi et même mo bi kam mangan ke wala sa ko ta opération assistant jeter fait bravo de anga jeter fait terrain sans fait et le mo bi kam mangan ci ko fu do jeter ko na ta opération bɛɛ bɛ ka mankan kɛ ka ko fo ka taa non jala tɛ tɔmɔ bilen o jala bɛ ta i bɛ taa jala ta kɛlɛ cɛla de ka na donc o kɔni o ko kɛra o banna. ayiwa Musa nin bɛ sɔn ka da sigi an ka bi baabu la n'o ni kumakuncɛ kuma b'i bolo. bon vraiment n b'aw fo an ma minnu fɔ nin fɛn min ye Moritani opération tɔ ye an b'o bila fɛn na don wɛrɛ la ka taa fɛn na kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko kow bila la kow ma bila dɛ. i ko ko dɔ ye portrait dilan i ye. Portrait moi est-ce qu'elle bolé do folo ay ne bolé dina émission daminɛ na ya yira mais o waati sɔrɔ connexion ma caman c'est ça i bɛ se ka yira ne kɛkɛlɛ dɛ i bɛ se ka yira
Voilà. Ni sigité mɔgɔ sɔn association sigité mɔgɔ sɔn Mopti olu de ye portrait dilan ka na aw ɲɛ bɛ portrait in na ko faso bonya ni faso kanu Moptikaw de i ma ye diɲɛ nin de o dɔ b'i ba nin kuma min na o y'a sɔrɔ dɔ bɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn bon fo maliyɛn ka sɔn nin de ma maliyɛn ko fɛ bɛɛ k'ale tanu o tɛ se ka kɛ o dɔ b'i nɛni kuma min na o y'a sɔrɔ dɔ bɛ k'i tanu hadamaden i bɛ sira min kan i ka da i yɛrɛ laban i bɛ sira min kan a bil'i kunna i tɛ Asimi kɔ i tɛ Choguel kɔ i tɛ o kumana fɛn min ye Maliki Jaw kɔ an bɛ Mali de kɔ i yɛrɛ verre ni min don a bɛ ko b'a dɔn verre yɛrɛ kelen